Tugula tugula bebao ada so aniko. Ye abana mache shakatula. Shakatula de. Minata kone de. Mama kone de. Afutra ore de. Musa wa de. Bi comme abeba kalama nyama bi ana émission na bebe kama ko nyadon kene. Bi nyadon kene be mi kro ka ole gresga do la bi nyadon kene la. Nyadon kene we mi nyadon kene émission de Tugula TV sans faire ni be ka no. Ansigi mimi ansigi me Côte d'Ivoire jamana kono. Krakra anyama dugu kan. Abidjan dugu kono. Ni wati na an gresga do ana cheku no la ni be kwa mako nyanama. Nyanama jone nyanama e abe nyacho ko bala dala. Ni wati na anga dangoroba no kome ala ka gresga do la bi an sera fe an bi. Ale le sigi me an kra fe comme abe nyawala nyama. Mais wala na de émission na amana sababu mafo. Ni ba ka mako bikitoni. Ale sababu anga chebakoro ni la soro bi sabla abi man bla to la mena me bi anga la soro. Amena na ni ngalo ti wala sabla an kra fe ni wati na. Mo ba sibira ni nyari na Tugula TV jabra so sa fe nyaro kene ka émission nyaro kene ka abda fo ni wati na abda so nyi to Tugula TV ka ni wati na ada zo aniko mo ida zo aniko ba ida zo ba aniko ba la kan amina arabi ba do ba mo to ni jamu to Kone Yusuf abo korogo na chuko badala azo ma chama me ngule ko nyanama siga to la ayana ko le na la sona ida zo aniko e bange ba flato amesu ko no bange baga fila tɔgɔ minnu ye n bila diɲɛ dugukolo kan bɛ ka fɔɲɔ min na bi n fa tɔgɔ ye Kone Lasine n bamuso tɔgɔ o ye Kone Matu Tugula TV la bɛbagaw ni ye an ka ɲɛnama ye bi ni ba kama ko Kone Yusuf an gɛrɛsɛgɛ dɔ ale la bi an bɛ kɔsegin ka ɲininkaliw ti ɲɔgɔn na Tumu e bɛ mun baara de kɛ diɲɛ nin kɔnɔ ne ka baara bɛlen de ye fɛn min ma o de ye turabuda ye ani ka yiri baara ani ka ala tɔgɔ baara n ye turabu de kalan k'a dɔn sigilen do de kan kɔrɔkɔ kɔnɔ yan na Cukɔbada la yɔrɔ na Tumu e ko k'i ka baara bɛnna laturu ma mun de ye laturu ye e k'o sɔrɔ cogoya di laturu n'an ko an bɛ da don laturu la karamɔgɔw bɛ yan n ko dɔ in tiɲɛ mɛ n ko bɛ dɔ in nkalon ye an wulila ka laturu nin ye de n fana wulila ka cɛkun sɛgɛrɛ k'a kalan k'a dɔn maa si tɛ wolo n'a ye i b'a kalan de an ye turabu kalan ten ka taa dɔn k'a dɔn fɛn min de a bɛ mɔgɔ ɲɛ a bɛ mɔgɔ tiɲɛ n'a bɛ fɔ ko tiɲɛ mɔgɔ ɲɛfɛn ani mɔgɔ tiɲɛfɛn i da sɔgɔ ni ko mɔgɔ ɲɛfɛn mɔgɔ tiɲɛfɛn a bɛ ɲali kɛ cogoya di a bɛ tiɲɛni kɛ cogoya di sabula tiɲɛni modi ka ca nali modi ka ca a bɛ ten turabu parce que diɲɛ yɛrɛ sigilen ye fɛn kelen pe de kan gɛrɛsɛgɛ ani nafolo turabu bɛ nin di maa ma hali i tɛ sɛgɛ a bɛ y'o min ni sanji bɛ bɔ san na ka dugukolo sɔrɔ cogoya min na turabu yɛrɛ nafolo sɔrɔlen ka nɔgɔ ten de facile bon ni n ko n k'a bɛ mɔgɔ tiɲɛ turabu bɛ se ka maa ka mɔgɔninfinya don bɔgɔ la turabu yɛrɛ ka teli mɔgɔ faga la turabu ka teli mɔgɔ tiɲɛ na a ka teli mɔgɔ makosa la o de b'a fɔ ko mɔgɔ ɲɛfɛ ani mɔgɔ tiɲɛfɛ a b'i ɲɛ cogo min na a b'i tiɲɛ ten n'a bɛ fɔ ko laturu so 16 jinɛ segin mɔgɔ segin n'a sɔgɔ ni ko Tugula TV bɛbagaw a fɔ ni waati in na a bɛɛ sɔgɔ ni to émission ɲɛdɛ kɔnɔ sanfɛ Tugula TV jabarajo sanfɛ sabula an nana Kone cɛ bɛ nɔgɔ la n'o ye Kone Yusuf ye a fɔ ni waati in na ni bɛɛ ko ma ko ɲɛnama o yɔrɔ la an bɛ Koroka bɛɛ fo an bɛ Koroka bɛɛ fo an bɛ jamanatigiw fo an b'an kanubagaw fo an tɛ ɲinɛ an na sababu ɲuman kɔ n'o ye Vieux Kone n'a la équipe ye o bɛɛ fo ni waati in na Korogo dugukolo kan Tumu laturu o caman bɛ kuma laturu kan i k'a fɔ sisan ko sɔ 16 laturu yɛrɛ nafa ye mun ye an ka société kɔnɔ bi sabula dɔw b'a fɔ ko laturu ko tun ye fɔlɔ ko ye est-ce que bi bi na a nafa b'a la wa n'i bɔla k'o kuma fɔ ɲɛna a diyala n ye parce que i ka dɔn laturu ye fɛn dɔ de ye bɛɛ bɛ k'a ta fɔ a la mais n'i bɛ laturu dɔn i tɛ tolon k'a la n'i bɛ laturu dɔn i tɛ tolon k'a la k'a sabu kɛ mun ye laturu ka di kojugu turabudalaw tɛ bɛ yen cɛkɔrɔbaw tɛ bɛ yen olu tɛ bɛ turabu dɔn u bɛ kungo kɔnɔ ten u ma dugu kɔnɔ yɔrɔ dɔn a bɛ ko dɔ ɲɛ o ye a bɛ ko dɔ tiɲɛ o ye turabu nafa ka bon kojugu
mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ ɲininka ko kuranna nafa ye mun ye. Kuranna nafa ka bon n'i b'a dɔn. Mais n'i t'a dɔn i ti nafa y'a la. Ne taala silamɛ dɔ ɲininka min bɛ ka kuranna baara. N'i k'a ɲininka a bɛ nafa dɔ f'i ɲɛna la. Mais n'i taala kunfin dɔ ɲininka, bamanan dɔ ɲininka min tɛ kɔrɔn yɛrɛ yɔrɔ lɔn, o bɛ se ka nafa sɔrɔ kuranna kɔnɔ. A bɛ ten de. Donc mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a ye, u b'a mɛn laturu ka sɔrɔ nafaba de b'a la n'i t'a dɔn. Turabu kɔnɔ anw bɛ ko caman kɛ turabu kɔnɔ. Biki ye n seere n'a ye n sutura lahara jɔ don n ti yafa ma. Ne de bɛ turabu da ka ji bɔ a kɔnɔ. I hakili tɛ ko o ko la ne b'o kɛ turabu kɔnɔ. Mais n y'a kalan ka se bi ma. N ma gwɛlɛya ye, n fa jigin ye, n ba jigin ye, n kɔrɔ jigin ye, n dɔgɔninw jigin ye. Ne jigin ye laturu so 16 de ye. N'i kɔni bɛ fɛn o fɛn fɛ turabu kɔnɔ, fɔ n'i ti taama dugukolo kan. N'i bɛ taama san ni dugu cɛ, i mako tɛ ɲɛ turabu kɔnɔ. Mais n'i bɛ taama dugukolo kan, i mako bɛ ɲɛ. N'a sɔrɔ nin ko. Ala ka jɛ. I ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan, k'e bɛ laturu baara ka ji bɔ turabu kɔnɔ. Simo, an bɛ se ka dɔɔni faamuya la tuguni yan. Sabula ni kɔni yɔrɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka bonya dɔɔni ne hakili ma. I dan sɔrɔ nin ko. Bon, a bɛ bonya i hakili ma parce que bamananw b'a fɔ ten. Hɔrɔnden ye yiri min dom haramuya n'i su y'olu kɔrɔ ye hɔrɔn ɲɔgɔn bɛ tigɛ la. Ne de y'a fɔ n ko n bɛ turabu da ka ji bɔ a kɔnɔ. Ka turabu da sɛ bɛ fon ka wura a kɔnɔ. Hali ka turabu da mɔmiri mankan bɛ bɔ a kɔnɔ. Ne de y'a fɔ n da la. Mais ni e m'a ye i bɛ da la cogo di? Hali n'i ko an ka don sisan n bɛ turabu da ji bɛ bɔ a kɔnɔ. Mais ko bali n tɛ ko lɔgɔlan san ko an bɛna émission dɔɔni kɛ. Mɔgɔw bɛ se ka faamuya sɔrɔ waati la. An bɛna ko wɛrɛ, n bɛna ko dɔ kɛ turabu kɔnɔ. Min bɛ bonya maaw hakili ma, n bɛ d'aw ma. Dan sɔrɔ nin ko. Wala de o dan sɔrɔ nin ko. Komi a bɛ ɲɛ baara ɲɛ ma, a bɛ foli ni nin waati in na. Ni ye an sena na Simo fɛ yan, ko an bɛna dakuruɲa damadɔni ta kɔnɔ. Nka an bɛ baro kɔnɔ hali bilen. Ni yɔrɔ la an bɛna Simo ɲininka komi a ka laturu fɔ, ka kabako ko dɔ fɔ laturu kɔnɔ sisan. Mais waatiw koron ne. Sabula an tɛ fɛ ka Simo la tanba ta ten. Sabula mɔgɔw b'a kɔnɔna, ci dɔw bɛ yen. Ni yɛrɛ ma na mɛ waatiw na cogo kosɔn an bloqué la dɔɔni fo sisan an k'a lasɔrɔ. Ni yɔrɔ la an bɛ Simo la numéro d'a ma. Ni min mako b'a la, u bɛ se ka weleli bila ma. Ni o mako bɛ information gɛrɛ min na, a bɛ se k'o sɔrɔ a bolo nin waati nin kɔnɔna la. Sabula ɲininkaliw ka ca. Adamadenw mako tɛ ban. An bɛ tila ka ɲininka ni laturu yɛrɛ bɛ se ka adamaden yɛrɛ mako ɲa. Sabula bi mɔgɔw mako ko ka ca mɔgɔw bolo bi. O yɔrɔ an bɛ Simo la numéro di o ye 00225 comme an bɛ Côte d'Ivoire jamana de kɔnɔ. 05 44 44 87 57. Naam. Laturu deku bɛ mɔgɔ min kan diɲɛ nin kɔnɔ. A kɛ ko mɔgɔ min na baara ko ɲagamina. Walima mɔgɔ min furu gɛlɛya bɛ muso min kan. Walima cɛ yɛrɛ n'a ka muso furu a tɛ sigi. Walima adamaden dɔw yɛrɛ bɛ yen. Nafolo tɛ sigi o bolo. Dɔw yɛrɛ bɛ baara kɛ mais o tɛ nafolo sɔrɔ. O ka ca. Parce que laturu lɔyɔrɔ bɛ ninnu la ka kɛ bana gɛlɛn yɛrɛ bɛ dɔw kan. Bana mun yɛrɛ a b'a fila kɛ ka sɛgɛn a tɛ ɲɛ sɔrɔ a ma. Laturu bɛ se ka dɔ kɛ ninnu la wa? Alhamdulilahi rabbil alamin. I ya kuma jala n ye. N'i ye ɲininkali kɛ n b'i jaabi. Ni n y'i jaabi a bɛ faamuya. Turabu. Yani n ka taa kuma bɛɛ kɔ. Sunkalo tɛmɛnen na ne de ye laturu so 16 k'a daminɛ ni na fɔ Sigi Musa la. N y'a yiri bɔ yiri sugu 16 ka adamadenw wele bisabililahi k'a d'o ma. K'a daga don k'a d'o ma. N'i y'a ko hali ni danga b'i ko hali n'o k'i ye dangaden ye i tɛ fɛn sɔrɔ. N'i y'a ko Ala bɛ gɛrɛsɛgɛ dɔ d'i ma. Parce que adamaden nata tɛ ban. Turabu de bɛ fantan kɛ nafolotigi ye. Ka fantan kɛ milliardaire ye. N'i m'i cɛsiri parce que n'i y'a mɛn adamaden i yɛrɛ kun de. Turabu. Ne bɛ se k'a fɔ turabu kɔnɔ ko mɔgɔ min bɛ fɛ ka sa sisan n'i ye ne sɛgɛrɛ a mana kɛ bana sugu o sugu n'i ye bawulen sɔrɔ ka ne sɛgɛrɛ m'a nin falen. M'a nin falen. Bilahi. I y'a faamu. Mɔgɔ tɛ sa ka bara i yɛrɛ la o turawudala tɛ sa ka bara a yɛrɛ la. N y'o sɔrɔ n karamɔgɔkɛ la. A fa a bɛ sa don min na turabu y'a heure fɔ a ɲɛna k'a don fɔ a ɲɛna mɔgɔ tɛ sa ka bara i yɛrɛ la. N'i bɛ turabu dɔn kɔni mais turawudala cayala an tɛ se ka foyi fɔ a la anw ye denmisɛnnin ye an tɛ foyi dɔn a kɔnɔ mais an bɛ damani min dɔn a kɔnɔ wa an b'a tala ka mɔgɔw mako dilan ka fantan kɛ nafolotigi ye turabu de i gɛrɛsɛgɛ banna i gɛrɛsɛgɛ tiɲɛna i ɲɛ jɛni de kɔ jɛlen de tata tɛ yen don ta tɛ yen bila ta tɛ yen n'i wulila ka turabu masa ɲini walahi bila i bɛ bɔ sɛgɛ la. N b'o dɔn a la kosɛbɛ. Turabu kɔfɛ i bɛ baara gɛrɛ wa? Turabu kɔfɛ n bɛ Ala tɔgɔ baara mɔgɔw ye parce que ne ka dɔnnifin de kalan k'a dɔn
a dalen tɛ turabu dɔnni kelen ma yiri dɔnni n k'o kalan k'a dɔn mɔgɔ tɛ se k'a dɔnni dɔn k'a ban i bɛ dɔɔni de dɔn fitinin i b'o de dɔn n ye laturu kalan n bɛ n bɛrɛmatanikɛla la mais turabu bɔlen kɔfɛ n bɛ yiri dɔn yiri bɔlen kɔfɛ n bɛ ka dumuni kɛ kuranna la n bɛ ala tɔgɔ baara mɔgɔ ye mais n tɛ fɛn min kɛ dɔrɔn de ye bolisɔn ye bolisɔnlaw ka yafa n ma kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na n bɛ dɔnni fin 3 de baara turabu yiri ani ala tɔgɔ n b'o de baara kɛ turabu yiri ani ala tɔgɔ ninnu karamɔgɔ b'e la ninnu la wa walima e ka ninnu lasɔrɔ cogoya bon kɔnɔna la ni mɔgɔ ye ɲuman kelen k'i ye i b'a fɔ bi n tɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ mais n bɛn'a fɔ ɲuman sara ye ɲuman ye juguman sara ye juguman ye sinon ne karamɔgɔ fɔlɔ a tulo bɛ n kan na a bɛ ka n lamɛn filɛ nin ye Buwake ne ka dɔnni kalan ka bolo don dɔnni na o kɛla jinɛtigi papise a filɛ nin ye kɔrɔbɔ a filɛ nin ye Buwake ne ye kalan k'a fɛ san 10 kɔ kɔfɛ de n nana bɔ yen ka taa Mali kɔnɔ mɔgɔ dɔnni tɛ sɔrɔ fankelen fɛ ni maaw m'a fɔ u b'a fɔ i bɛ ka karamɔgɔw changer n nana taa Mali la Ɲaganso ka taa turabu dɔnni kalan Tumani Sangare fɛ yen n bɔla yen de sisan ka na sigi Kɔrɔbɔ hali sini n bɛ ka yaala karamɔgɔw nɔ ka dɔnni ɲini n ma fa fɔlɔ dɔnni na donc karamɔgɔ 2 de bɛ ne la diɲɛlatigɛ kɔnɔ a sabanan n y'a karamɔgɔ sabanan o ye n ba ni n fa ye a tɔgɔ i ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan n'o ye yiri i ka yiri kalan yiri nafa jumɛn i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna yiri ko la diɲɛ nin kɔnɔ a nafa jumɛn bɛ se an ka société ma bi komi kumana ɲɛ ma sisan turabu yiri ni ne y'a f'e ɲɛna sisan n ko ni bɛ yiri la a bɛ bonya i hakili ma yiri dɔw bɛ yen n'i bɛ taa bɔ a bɛ kuma n'i ye da ni da ni bɛ yiri la yiri bɛ mako ɲɛ yiri bɛ mako tiɲɛ i yɛrɛ bɛ exemple ta jala kelen min ye i bɛ k'a ye nin tubabu kɛlen ka jala ta o b'a baara position wɛrɛ la a bɛ na an yɛrɛ mako dilan an ka pays la yan o t'a nafa dɔ ye yiri makoɲa ka ca bana gbɛlɛn yiri de b'a ta k'a bɔ i kan gɛrɛsɛgɛ tiɲɛ yiri de b'a ta k'a bɔ i kan yiri bɛ yiri la yɛrɛ n'i bɛ fɛ ka ne tɔgɔma yiri kuru kelen pe n'i bɛ fɛ ka ne tɔgɔma ka yiri nin sɔrɔ ne bolo f'i ye jɔnya caman kɛ ne ye mais ne ye yiri nin don k'a d'i ma n'i y'a ko i bɛ nafolo sɔrɔ foyi t'a bali yiri bɛ yen a bɛ kungo kɔnɔ yɛrɛ mais bɛɛ t'a dɔn tola de ani ana ɲanama de bɛ ɲɔgɔn fɛ yan bi n'a bɛɛ b'a kalama ko Isu Kone Korogo dugukolo kan kɔni a fɔ ne ye nin waati in na a kumana sisan yiri kan waatiw n'a cogo kosɔn an bɛna yiri la baro da yan an bɛ don ko lɔnnifin an bɛna dɔɔni fɔ an ɲɛna min yɔrɔ la mais a ka kabako dɔ fɔ yiri la sisan a bɛɛ tɛ se ka kɛ réseau kan komi a b'a kalama ɲɛma an n'a laada bɛɛ n'a ko cogo de o yɔrɔ an bɛ ka segin kala numéro di tuguni a sɔgɔn ye to émission kan nin waati in na o ye 00225 ye 05 44 44 87 57 ni mɔgɔ mako b'a la a bɛ weleli kɛ numéro kan a bɛ Simo la sɔrɔ a dan sɔgɔ ani ko Simo lɔnnifin kan bon dɔnnifin min ye n bɛ ka bɔ ka kuma la n'a fɔla ko dɔnnifin maaw ko min ti kɛ e k'o karaba ka kɛ o de ye dɔnnifin ye n'a fɔla ko karisa bɛ na minɛ sisan ka taa datugu e sina ka dɔnni dɔ baara ten k'a ko datugu dama maga kuma kan yalɔ a tigi ka ɲi k'a dɔn ni tu ma fɔ ta la a tɛ kɛ siga t'o la dɔnnifin filɛ ko minnu ti kɛ ani ko minnu bɛ kɛ ka ko dɔ karaba n'a fɔla dɔnnifin riche b'a la n'a fɔla dɔnnifin bamanan dɔnni dɔw bɛ i b'a yɛlɛma ɲɔgɔn na a bɛ kunba kelen bɔ ji kunnakolon tɛ kun siga t'o la fɛn dɔ de bɛ bila a la nka dɔnnifin a qualité ka ca mais an tɛna da don o bɛɛ la parce que waati koronna tola de la adan sɔgɔ ani ko lɔnnifin n'a dakurunya damadamani ye o yɔrɔ la an tɛ bɔ baro la ten an bɛna ɲininka sabula a ka yɔrɔ mun fɔ an ka ye donsoya kuma t'o la gɔnifɔ kuma t'o la mais an ka ye a kanu ne gɔnifɔla ba nin bolo an bolo Côte d'Ivoire dugukolo kan n'o ye Vieux Kone o yɛrɛ y'a na sababu ɲuman ye
me fanga no lien jumɛn de bɛ ani gɔnifɔlaw cɛ fo ka kɛ ani vie nana ɲɔgɔn ka se niveau ma a dan sɔrɔ ani ko ni gɔnifɔlaw lien jumɛn de bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ka kɛ fo gɔnifɔla bɛ juru ta ka se ma bɔla ne yɛrɛ ka kankelentigiya ni n ka hɔrɔnya la i bɛ taa sɔrɔ dɔnnibaga dɔ bɛ yen Viki b'a dɔn kuma bɛɛ tɛ fɔ hali ni Viki ye fɔli kɛ ne kan n ma deli k'a filmer k'a bila réseau la ka wari bɔ ka kɛ wari partage la k'a firifiri a kan mais donna ye a bɛ ne n'ale cɛ n'i ka ngɔnifɔlaw dalen de ne la parce que ne kariyalen de hali ne kariyalen de ka n sɔn bɔ k'a di ngɔnifɔla ma parce que k'a sabu kɛ mun olu ka dayirimɛ fana bɛ anw de kun anw de ko an ye dɔnnibaga ye an n'u kan k'olu ta k'o jigi ma fa bon ne ni Viki cɛ ko caman b'an cɛ a yɛrɛ ma kɛ ngɔnifɔla ye ne fan fɛ tun a kɛla balimaya ye a kunkan ko bɛ t'a la n yɛrɛ kunkan ko a bɛ t'a la donc bɔla ne yɛrɛ yɛrɛ kun de la ne ko a bɛ fɔ e ka donsoya kɛ yan donsoya kɛ mais ma caman kɛ donsoya la n tɛ se ka kuma donsoya la n ye donsoya kɛ Mali la mais n bɔla yen ka na an bɛ Naco Kɔbadala de Kɔrɔgɔ mais ni donso ye yan n'o ka ko bɛ yen n bɛ taga a la parce que ni bamananw bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'o gasi sigi donc ni bamananw bɛ ɲɔgɔn fɛ yan mais Naco kɔnɔ yan bi cɛkɔrɔbaw kɛlen de ka ne kɛ denmisɛnninw ɲɛmɔgɔ ye donsoya kɔnɔ hali n'a fɔla mɔgɔ ka siri bi Naco ne de bɛ kuma la donc n tɛna caman fɔ donsoya la parce que n tɛ caman lɔ la n baselen t'o kan mɔgɔw de bɛ n bolo minnu bɛ donsoya tagama kɛ mais n'a kuma dɔ bɛ yen u bɛ n wele a la an filɛ Naco Kɔbadala Korogo dugukolo kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ an bɛ an cɛkun min tɔgɔ na ko ɲanama an se n'ale fɛ yan bi ka baro o sababu la an ka tɔgɔ lɔn bi n'o ye Kone Isu ye jama bɛɛ lajɛlen fo farafinna faragɛla misiwulen ni misiwulen y'i fa faga n'i ye tonbilen i bɛ siran fɛn bɛɛ sɛbɛnni de wari kan fɔ nɔ diɲɛ bɛɛ bɛ wari fɛ mais bi anw dɔnnibagaw fɔlɔ dɔnnibaga yɛrɛ tun bɛ yen ni a mɛnna ko dɔnnibaga mɔgɔw bɛ ɲɔngiri u bɛ taama mais bi dɔnnibagaw lagosilen mɔgɔw bolo u bɔla mɔgɔw yɛrɛ de la u bɔla dɔnnibagaw yɛrɛ de la mais k'a fɔ dɔnnibaga bɛɛ ɲɔgɔn bɛɛ k'i cɛsiri ni min wulila k'i sɛgɛrɛ sɛbɛ baara i b'a d'a ma parce que bi an bɛ yɔrɔ min na dɔnnibaga cayala bi ni population ye bilayi ala de ye n seere ye maaw bɛ wuli ka ne sɛgɛrɛ u t'a yira k'a fɔ ko ne bɛ ko dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan hali lɛri na misifin sirilen ne nafolo baara de an bɛ ban bɛ bon b'a faga de k'a fɔ kanubagaw ɲɔgɔn wari bɛ baara wari bɛ ɲini n'i ye wari baara i bɛ wari ɲini i bɛ wari sɔrɔ ne ti baara min kɛ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ Bedu Magie multiplication d'argent Canari Magie ça n'existe pas baara sɛbɛ tɛ filomaniya sira de dɔnni kisɛ baara k'a di maaw ma a ɲɛ b'a la sisan dɔw bɛ misali dɔ bila la ma ka ɲininkali kɛ o ni Simo est-ce que a bɛ déplacé ma walima a bɛ baara kɛ ka taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ yan ni mɔgɔ bɛ jamana jan na mɔgɔ min bɛ yɔrɔ garaw la est-ce que i bɛ se ka dɔ k'olu la k'olu la wa bon hɔrɔn ko i dalakan ne bɛ TikTok kan n bɛ video kɛ mais i bɛ hɔrɔnya kuma min b'i da i jija i b'a waleya bi filomani cayala bi anarkɛri cayala bi n tɛ baara kan distance n b'o fɔ bɛɛ ye n ka kuma na n b'o fɔ bɛɛ ye n'i mako bɛ n na n'i ye n wele n'i ka mɔgɔ bɛ Côte d'Ivoire la yan ou bien i yɛrɛ bɛ Côte d'Ivoire la i bɛ déplacer i bɛ na n sɔrɔ n wolodugu ni mɔdugu la Kɔrɔgɔ Naco Kɔbadala n'i nana an b'a woloma ɲɔgɔn fɛ hali ni n dɛsɛla n bɛ gbɛrɛ cɛkɔrɔba la parce que nin bɛ an ka bonda la n bɛ gbɛrɛ cɛkɔrɔba la cɛkɔrɔba bɛ se ka fɛn dɔ baara k'a di n b'a d'i ma i mako bɛ dilan baara distance n b'o fɔ bɛɛ ye parce que mɔgɔ dalen tɛ mɔgɔ la tungɔ mais n'i sɛbɛ de i bɛ déplacer i bɛ na ɲɛnama sɔrɔ Kɔrɔgɔ yan n bɛ wolodugu ni mɔdugu la mais n b'a lɔn n'i nana i tɛ nimisa i sago bɛ sɔrɔ inchallah n bɛ dɔn mo yɔrɔ la ni mɔgɔ nana i fɛ baara la sisan e bɛ baara débuter ni mun ye e bɛ mɔgɔw recevoir cogoya di nakɔ fɔlɔ la ni mɔgɔ nana ne fɛ a fɔlɔ yanni ne k'a fɔ n b'i ka nafolo baara kɛ walima n b'i ka gɛrɛsɛgɛ baara kɛ ne bɛ turabu de da fɔlɔ ba k'i ka ɲɛnamaya filɛ mun b'i n'i ka ɲɛnamaya cɛ ne tɛ se ka baara kɛ mɔgɔ ye n'i ma turabu da o b'o wele jo ka i ka ko jate k'i ka ko taamasiyɛn ta k'a filɛ e yɛrɛ lolo ye mun ye i ka ɲɛnamaya bɛ mini mɔgɔ tɛ se ka tumanɔgɔ ka ji la n'i m'a kun yanfan dɔn wagati bɛ lamɛnbaga dansɔgɔni ko ni yɔrɔ u b'a fɔ o de ma ko consultation voilà consultation donc ni ne y'i ka filɛri kɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ ka saraka bɛlen worobɛ den kelen pe ma dɔ ka saraka yɛrɛ bɛlen saga ma dɔ ka saraka bɛlen kami ma yanni i ka bolo don a tigi ka baara la n'i fana nana ne fɛ i bɛ fura ko
me ka turabu da k'i ka sarakatu bɔ ala deli min ye kan k'a kɛ k'a d'i ma m'o kɛ k'a d'i ma ni y'o kɛ k'a d'i ma fana ni ka ca ala fɛ ala de ye ko bɛɛ jaabibaga ye se tɛ jɔn ye hali bolitigi bɛ boli sɔn a b'a fɔ n'ala sɔnna mais ni ala sɔnna a bɛ kɛ n'ala sɔnna inshallah mo o yɔrɔ la an ɲɛ bɛ fɛn dɔw la an kɛrɛfɛ yan e yɛrɛ ka n ta filɛ sisan n'o ye turubara ye a fɛnw ka ca wala ko ye safinɛ ye donc an bɛ fɛ ka dɔn ninnu ye mun fɛnw ye i la baarakɛminɛn dɔw ye wa ninnu ye kalifaw de ye i bolo yan dansɔgɔ ni ko bon to bɛɛ n'a su nana i nana bɛn a ma jala n ye safinɛ nin ti banna mɔgɔ caman bɛ ɲɛnama ka safinɛ nin dɔn safinɛ ti banna n ka commande de kɛ safinɛ bɛ dilan yɔrɔ min na ne de bɛ nasi ni sanumugu ni fɛn ninnu bɛɛ labɛn ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye n'a parfum bɛɛ u bɛ taa safinɛ mélanger usine dɔ de kɔnɔ ne yɛrɛ photo bɛ bila kan ni mɔgɔ si ta kana kɛ kelen ye parce que safinɛ dilanbaga cayala bi réseau kan mais safinɛ nin n'i y'a ko a bɛ gɛrɛsɛgɛ d'i ma n'i y'a ko a b'i jiri ja maaw ye a bɛ sababu ɲuman d'i ma n'i ye safinɛ nin ko ni hami o hami ye ala b'o hami dilan kama n y'a safinɛ ko ni faya ko hali ni danga bɛ maa kɔ n'i y'a ko i bɛ ala jɔyɔrɔ ye ne jɔyɔrɔ bɛ ala de jɔyɔrɔ ye mais sunkalo kɔnɔ safinɛ ti banna an segila ka safinɛ wɛrɛ kɛ safinɛ nin yɛrɛ den kelen ti bɛ feere 20,000 de mais tellement que jama nana to ka girin dɔw b'a fɔ ko 20,000 t'olu bolo o m'a di dɔw ma 10,000 bisabililayi parce que bɛɛ poche kɔnɔ yɔrɔ ti kelen ye n'i kɛla dɔnnibaga i bɛ ɲɛ feeretanniw ma i bɛ ɲɛ yatimaw ma i bɛ falatɔ ɲɛji cɛ safinɛ nin ye kabako de ye safinɛ nin nana kunna sini ka bɔ dilanyɔrɔ la i fana nana kana bɛn a ma mais daga nin o ye cɛkɔrɔba ka dilanta de ye o ye cɛkɔrɔba ka dilanta de ye magasin maa minnu magasin b'o bolo k'a tɛ marché la n'i taara don hali ni société de b'i bolo o société nin tɛ marché la a kɛ ala kosɔn i ka daga ɲini ka taa don société la n'a ma marché n ye wari min minɛ la lahara jɔ dɔ b'a d'i ma parce que ne bɛ sa jɔnfɛn bɛɛ ye lafɛn mais ni min ye ten bere min filɛ nin ye bere min filɛ nin ye ne yɛrɛ y'a kelen d'i ma mais bere min ka gbɛlɛ a la n'i ye bere in ta i jija i kana bere in bila duguma ka pan a kunna o de y'a gbɛlɛma yɔrɔ ye n'a b'i cɛya la sa bere in bɛ ko caman kɛ mais n tɛna fɔ réseau kan mais n'i ye bere in sɔrɔ a ka ca ala fɛ ko caman b'a kɔnɔ k'a fɔ maaw bɛna n wele ko n ko bere ni nafolo bere le nafolo bere tɛ gɛrɛsɛgɛ bere tɛ mais a bɛ ko dɔ kɔni dilan i ka ɲɛnamaya kɔnɔ inshallah ne ko tora o dansɔgɔ ani ko nin yɔrɔ la yanni bɔ baro la n bɛ Simo ɲininka an ɲɛ bɛ turu baara safinɛ baara la yan a sɛbɛn n'a kan ko Simo ɲɛnama Simo tɔgɔ nin o k'a lasɔrɔ cogo di o k'i lasɔrɔ cogo di Simo ka n lasɔrɔ kalanda de la n taara kalan kɛ yɔrɔ min na o tɛ n wele n tɔgɔ la o tɛ n wele Simo bon n fana nana ka na se n sigiyɔrɔ la bon a tɔgɔ tola n na mais mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ Simo n'i y'o ɲininka u b'a fɔ ko n ye bolitigi de ye parce que bɛɛ bɛ Simo nin kɛ bolitigi ye ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ Simo ka sɔrɔ boli t'a bolo i bɛ taa sɔrɔ a bɛ baara kɛla kurangali la voilà donc mɔgɔw fana nana tigɛ ala ni n ka baaraw kosɔn mɔgɔ ma jo sɔn sira ye n kɔrɔ ala n'o kosɔn mɔgɔ caman b'a fɔ ɲɛnama n bɛ baara minnu kɛ parce que ne bɛ yaasi kalan n bɛ kuranna yɛrɛ baara ka caya hali misifin misiri ne an bɛ ban ka kuranna de kalan k'a faga an tɛna kuma jɛ an bɛna bɔ kuma kɔnɔ an bɛ kanubaga bɛɛ fo siti cɛ ni siti muso farafinna faragɛla ala ka sini kɛnɛya di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka gɛrɛsɛgɛw foni ala ka ɲinifɛnw bɛɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye fɛn fɛn bɛ ka hami a kunkanko la ala k'a nɔgɔya ala de y'a jaabibaga ye ala ko wuli i b'i yɛrɛ dɛmɛ ale ala b'i dɛmɛ i tɛ sigi ka bolo bila i sen kan ko ala bɛna n sɔn fɛ yen mais maaw k'o cɛsiri dɔnni ma tunu dɔnni sɛbɛ bɛna dɔn dɔnni ma tunu dɔnni sɛbɛ bɛ ka baara ne m'a fɔ ne b'a dɔn parce que n ko tan dɔw la kuma na n ko n ko dɔn in tiɲɛ mais n ko bɛ dɔn in nkalon ye dɔ bɛ dɔ la dɔ t'o lɔn i bɛ se ka taa dɔnnibaga fɛ ka taa miliyɔn ni miliyɔn don i mako tɛ dilan mais i bɛna taa denmisɛnnin fitinin dɔ fɛ sago bɛ sɔrɔ donc an bɛ dugawu kɛ maa minnu gɛrɛsɛgɛ bɛ ɲɛnama na maa minnu ka hɛrɛ bɛ n bolo ala ka ne n'o ɲɛda ɲɔgɔn kan ala ka ne n'o ɲɛda ɲɔgɔn kan ala ka sabu ɲuman kan ye ala k'an jigiw ma fa inshallah salamu alaikum waati in na an bɛna ala sababu ɲuman yɛrɛ min na ale ka Isoko ne lɔn cogoya di a bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna Isoko ne kan
Moi dans ce niveau. Et dans ce niveau. On a ça au mano. Ça va un peu. Ok. Abidjan Gaodo. Ça va là-bas. Là rekan. Enfin on amba. Là ka nyina dia. Là ka gerzo. Là so ma ba. Dans ce. Ba ni ko. Là do. Mo. Non. Asala ana nyana ma fe ambi. Bi ma bla to mel la. Ala e to la TV abono gerzo ga do ala. Sababu e. Ora eni isu ka no kono tuwaji. Alhamdulillah. Ne la to ni jamu fo. Ne to vi ko ne. Kabomi. Kabo jomandugu ko jine. Non. Daso. Mamso to lama. Mfaje to lo seni. Daso. Alhamdulillah rabbil alamin. Bo akele ne ka isu long. O ka sura abile lenu quoi. Anko. Mo be ne ni su ye nyon fo bay ko ma dam na koroko ya. Mais ne rek malongo isu ye koroka deni. Malongo a famille sigi be koroko. Anga nyolo bo ki nga lo kala na papisi le fe. O loni biche ningo ma fo. Ametara sambo lati. Ko a baraka na tunu ne yɛrɛ b'a a yɔrɔ ɲini parce que an yɛrɛ tun b'a lɔn k'a tɔgɔ le isu an tun b'a fɔ ma ko gomi dosocɛ dɔ tun bɛ Buwake o tun b'a fɔ ma ko gomi o y'a paw tun ka da ye o y'a kow tun ka da ye c'est comme n bɛ se k'a fɔ isu yɛrɛ wolola ka sɔrɔ donsoya bɛ du kɔnɔ ale yɛrɛ ye donso ye ka tila tuguni a nana tila ka don kalan na k'a ɲɛɲini k'a dɔn mais min ka gɛlɛn mɔgɔ la o le ye tigɛna ye ni mɔgɔ tigɛna ɲɔgɔn na o le ka jugu diɲɛ latigɛ bɛɛ ye. Mais depuis ne ni su ka ɲɔgɔn lɔn depuis a bɛ kalan na fo kana a yɛrɛ ta fo kana se bi ma serima to ni su tɛ ne ya serima fan di e ka mɛn ni sunkalo bɔra fo ka taa sunkalo ban isu bɛ ne ya sunkalo ko bɛɛ filɛ ko mɛ ko kuma man d'ale ye o tɛ bi ko ye quoi bon o n'a ɲɔgɔnna caman n fana bɛ se ka kɛ seereya ye a yɛrɛ y'a safunɛ nin ne yɛrɛ safunɛ nin dira ne yɛrɛ ma premier nga daminɛ ne yɛrɛ k'a fɔ n yɛrɛ nga lɔn yɛrɛ la n tilala ka n ko min na dɛ n k'o ta k'o di n balima dɔ ma mais alhamdulillah rabbil alamin safunɛ nin dora ani ko min cɛ mais o tɛ ne ni su lana ko fɔlɔ ɲɔgɔn na dɛ o kɛra sɔrɔ ko caman tɛmɛna min ni safunɛ ko nin tɛ sira kelen na a tila kana baara wɛrɛw don a kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw yɛrɛ bɛ wuli ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw ka na a nɔfɛ tɛbɛtɔ la n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna n'i ma min ɲɛɲini kɛ i kana fɔ ko tiɲɛ tɛ adamaden e ma ko ɲɛɲini i kana fɔ ko tɔgɔ ma ko tiɲɛ tɛ a ɲɛɲini fɔlɔ i k'a dɔn i b'a tiɲɛ n'a nkalon dɔn mais e m'a ɲɛɲini e ko a ma ɲi walima a ka ɲi i kɛra wulafɛla walima i kɛra mun ye wa wolo ɲɛna fana ni tiɲɛ tɛ dɛ karisa wolola ɲɛna n tɛ wuli k'a sɛgɛrɛ nkalon don an bɛ taa fɛn dɔ ɲini Mali la a bɛ Côte d'Ivoire yan Maliyɛn yɛrɛ bɛna fɛn dɔ ɲini a bɛ Mali la yen Burukina bɛ ten Laginɛ bɛ ten diɲɛ le dɛn de ɲɔgɔn na ka taa ten an gulo de ɲɔgɔn na ka taa ten fo dɔ le kɛ dɔ ta fura ye dɔ yɛrɛ bɛ se ka fura in ta ka taa ko ka segin a tɛ foyi kɛ mais o t'a yira ko isu tɛ ko kalama dɛ isu ka fura nin o tɛ se k'ale le mako ɲalen mais mɔgɔ bɛ mɔgɔ la n'o k'a ta baw diɲɛ le bɛ ten tɛ tora an ka kɔrɔsurun dɔ kɛ e filɛ nin ye i bɛ yala an kɔ i yɛrɛ bɛ taa yɔrɔ dɔ la wari tɛ d'i ma mais i bɛ taa yabaara la yabaara kanu de b'i la dɔ bɛ yɛrɛ bɛ se ka taa miliyɔn ta tɛ siɲɛ kelen k'a d'i ma n'i ma yala don a ɲɛɲini de bɛ na n'o ye o an bɛ kuma kelen de kan toujours ɲɛɲini nin dɛ o le ye baara ye donc n'i bɛ baara kɔnɔ n'i ya baara ka di i b'a ɲɛɲini mais a ɲɛɲini a ɲɛɲinibagaw fɛ n bɛ Dirisa fɛ yen n bɛ Dramani fɛ yen n bɛ Lasini fɛ yen lozeni tɔgɔ bɛɛ tɛ lozeni tɔgɔ ye dɛ n'i taara di dɔ ma don a b'i kun ji dɛ ala k'an kisi o ma min ka di n ye isu fɛ ni client nana isu fɛ a b'a fɔ fɔlɔ n b'i ka lajɛli kɛ ani taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ bɛ taa fɛn dɔ bila i la fɔlɔ k'i lajɛ n'a sɔrɔ fɛn dɔ bana bɛ yɔrɔ min e nakun ye fɛn min ye o bɛ lɔ isu bɛ don fɔlɔ de k'a ɲɛɲini n'a bɛ se a b'a fɔ k'a bɛ se n'a tɛ se fana a b'a fɔ k'a tɛ se o le ka di an ye et puis ani cɛkɔrɔbaw ka di o le ka di ye denmisɛnnin ka cɛkɔrɔba baro i bɛ mɛn yako la ese ka faamu mɔgɔ si t'a f'i ɲɛna a k'ale deli ka isu sigi ne bari kɔnɔ ko a bɛ ka ngulɔ min mɔgɔ si t'o f'i ɲɛna min b'a kunna o ka bon o ma quoi ese y'a faamu o n'a ɲɔgɔnna caman a dira ka sisɛ bɔ laturu la ne yɛrɛ sigi ɲɛna o k'a sɔrɔ a tun ma yɛlɛma yan fɔlɔ n bɛ du kɔnɔ fajɛ yɛrɛ kɛrɛfɛ a tun bɛ yen a kɛra mɔgɔ caman ɲɛna a don a video yɛrɛ bɛ dɔw kun i y'a faamu wa sɛ tɔgɔ dira ne ma ka faniw lakan ka wariw lakan o preuve kɛra ne ɲɛna a kɛra jeli caman ɲɛna yan
do na ɲɔgɔnna ko caman tɛmɛna ne fana ka di n ye a tɛ layiru ta o le ka di n ye parce que layiru filɛ layiru bɛ mɔgɔ domu quoi adamaden ni layiru k'i domu hali lahara i kan k'a sara mais su tɛ layiru ta u b'a fɔ k'an ka di ala ma n'a lon sira a bɛ kɛ a don dɔw kɛ a bɛna bala i la telefɔni bɛ ne bolo ni su le ka sɔn ka di ne ma ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ i y'a fɔ ni mɔgɔ ka min kɛ don min na i y'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n m'a burankɛ fɔ min ye Maru Sisi ye k'a dansɔgɔ k'a ni ko depuis bi ma se an bɛ ɲɔgɔn bolo an fana bɛ ɲɔgɔn bolo le o t'a yira ko soma tɔw ka bɔ an ye soma bɛɛ ka da n'u ye e tɛ cogo la e yɛrɛ tɛ se ka fo parce que dɔw bɛ yen olu dogolen don olu ma lɔn mais e le bɛ se k'olu labɔ e fana ye jija i y'a ɲɛɲini i n'a fɔ an b'a ɲɛɲini cogo min na an ye jɛn an y'a ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ n'o kɛra na ko caman bɛ ɲa i se ka faamu voilà n y'o le f'i ɲɛna don n'a tun bɛ moto kan n k'i ma n ko ni mankan ca ne ye nafolo kɔ a man ca ni wari ka ca mankan tɛ kɛ i tɛ mankan mɛn an bɛ wari ɲini de la dɛ ɲɛɲini nin bɛɛ ye wariko de ye a bɛɛ tun ye wariko de ye i bɛ to la n b'o f'i ɲɛna bi an bɛ diɲɛlatigɛ ko o ko la bi a bɛɛ tun ye wariko de ye dɛ donc an k'an cɛsiri an ka wari ɲini mais a ma fɔ k'an taa bin mɔgɔw kan dɛ i bɛ se min na k'i danbe kɛ k'i ka dayirimɛ sɔrɔ o kɛ ne bɛ se ngɔni fɔ nin de la ni ka ngɔni fɔ i s'o na hinɛ na ka dɔ bila n kun n bɛna t'o kɛ k'an denbaya balo wari tɛ yan laɲini ma sabati yan mais ni n taara ta dɔ ko don o kɛ baara ye dɛ ou bien yan'a bɛ jan ka jan dɛ e tun bɛ se ka i ban ko bɛɛ ma k'a kɛ murulatoro ni fɛnw ye mais i bɛ yala ko kɔrɔlɔmɔgɔw kɔ an bɛ le fana fo an ye jɛn an y'a ɲɛɲini an ye kun ɲɔgɔn kɔ an y'a to an y'a ɲɛmɔgɔ y'a lɔ ko olu dɔgɔninw b'o kɔ an fɔnna dɔw le kɔ dɔw fana bɛna na fɔ an kɔ cɛ caman tɔgɔ bɛ fɔ n kɔni na bi a bɛɛ lani a bɛɛ sara donc minnu bɛ nana ko kura la k'a ja don anw kɔrɔkɔrɔlen minnu bɛ a senkɔrɔ nin fana b'an n'u motiver sinon miiriya b'an faga bɔ ŋɔnɔ ye puisque a mɔgɔ man ca i bɛ taa fɔ caman ɲɛna a t'a kɔrɔlɔn voilà an nana ka na Isu fo k'a ni ci k'ala baraji a ye to a bɛ cogo min na ka t'o la ko n'Ala sɔnna a tɛ kɛ to ye ka na dɛsɛ la voilà min bɛ ne fɛ k'a fɔ o le nin ye ne bɛ min fɔ Togola TV mɔgɔw ɲɛna ko ni ce ko ni lun bɛ o ni tugunnaja a ye dan ka connexion don i kun a connexion a bɛ se ka kɛ nasɔngɔ ye dɔw yɛrɛ bɛ se k'a ci wa mɔgɔ ma mais o bɛ connexion don k'an filɛ cala nin bɛɛ ye ne kelen sababu le koyi mais an ka da Ala ma k'an b'u fo ɲinan san Ala ka jan bɛɛ la an filɛbaga minnu m'an ye minnu k'an sɔrɔ k'an filɛ Ala ka ɲinan jan bɛɛ la Ala ye sini kɛnɛ d'an bɛɛ ma den minnu b'an bolo Ala k'o lamɔsi d'an ma muso minnu b'an bolo Ala ka dususuma d'u ma Ala k'an ni furu kɔrɔ an ka laɲini min ye diɲɛ kɔnɔ Ala k'o kɛ Ala k'o kɛ Ala k'o kɛ kira yɛrɛ kanu kama o yɔrɔ ne yɛrɛ b'an profiter k'an jatigi cɛ fo nin yɔrɔ in na n'o ye kɔntorɔtigi Sisi Bilenman ye a fo ne ye nin waati in na n'a kanumɔgɔ bɛɛ a dansɔgɔ ani ko a bɛɛ fo nin ye ne tun ye Abaramacɛ Sakatogola ka ye Sakatogola den Natako den Mawa Konate den Afu Tarawele den a dansɔgɔ ani ko a sɔrɔ ani ko dansɔgɔ